malikiraw dogoni fitunu baga ko ke Achille nunu ni Fatoumata nunu ni fenga nunu u be baga création go uga bleta ka do momli ñenamo kono ka voyage dumaw ke danga de muso do den sigilen filɛ musokɔrɔba san 50 ani kelen o sigilen filɛ bannen na complexe ne denw bɛ nin kɛ ne denw bɛ ne danni denw olu ye bu don u ye fɛn fɛn don ça concerne personne a tɛ mɔgɔ si o ye ne yɛrɛ de i b'o kuma o kuma minnu baga b'i da dɛ complexe dɔrɔn de b'a kɛ kana k'i ka vie privée ta n denw bɛ ta n donna ta n bɔ ta adamaden ni complexera o de b'i bila o kuma nasɔnya la awɔ sɔrɔ tɛ complexe o ni y'anw ye don min na anw b'o cogo de la n'o bɛnni ma o don n'o ma bɛn i ma san pɛrɛn ka jigin kan o foyi tɛ se ne ma ne tɛ complexe diɲɛ mɔgɔ si ɲɛ n'i ye min fɔ ne ma ne mago t'o la o ye e ta de ye mais e ba sutura k'ale denw bɛ zamɛ dun awɔ k'i denw bɛ zamɛ dun ni dumuni b'i ka so yarabi a ma lara madu n'a gɛlɛ dugumɛnɛ n'a nugɔrɔsi magan kɔrɔ n'a jolo magan banjugu n'a kɔkili i k'i panko siɲɛ 7 ala kana tunga ja i la ni denw bɛ dumuni kɛ ni u mɔgɔ 3 ni sɛ woro sɛ fasani woro u mɔgɔ 3 ne y'a ye u bɛ ja la quoi billahi sɛ fasani woro quoi complexe le bi yɛrɛ fɔ i bɛ ni dumuni bi ni i denw n'u bɛ dumuni kɛ san pɛrɛn kan kun ci n'i bɛ dumuni san ka d'u ma n'i bɛ dumuni san ka d'u ma e bɛ dumuni san ka di denw ma bon pourquoi tout ça e denw hali n'a sɔrɔ u ye hamburger dun u ye nous on va faire quoi on fait quoi même sanu a t'aw ɲɛ sira la u ye dumuni kɛ o fana t'aw ɲɛ sira la mais n'u ma dumuni de fana kɛ ne b'o dɔn u tɛ dumuni de kɛ ne yɛrɛ delila k'a fɔ k'i ka dumuni san ka d'u ma pas sutura tɛ dumuni de kɛ tellement que c'est très bizarre tellement que c'est très détesté même là c'est bizarre tellement que danga bi ko diɲɛ kɔnɔ quoi tellement que labanko jugara diɲɛ kɔnɔ quoi tellement que complexelen don diɲɛ kɔnɔ quoi tellement que halaki jiginni ka diɲɛ kɔnɔ quoi ne b'i lajɛ quoi e ala ne b'i lajɛ quoi e masa e ala san 51 san 50 n b'a ka taa karisa ni ne y'i minɛ e bɛ se ka mɔgɔ minɛ e ala ayina n'i ye muso ye ɲɛ cɛ ayina o ye wali jama ba maliba ayina kɛ munna aw tɛ na bɛɛ ye dabaaraba a bɛɛ da ka bon dabaarabayaw ni fɛnkɛw e bɛ k'i bila denni min kɔ ta ko mande princesse e bɛ k'i bila min kɔ ta ko mande princesse Dikel mande princesse quoi e kɔni b'a dɔn mande princesse o n'a ka nɛniw mais jeli min b'o la o jeli t'e la mande princesse ala ye jeli min d'o ma o t'e la o cɛkisɛ ka misɛn o simaraniw jɔlen don o bɔbara bɛ yɛrɛ o tɛ sifɔni don o bɛ natureli sari o yɛrɛ ka ɲi o parili cogo ka ɲi a ɲɛkisɛ ka ɲi a ɲɛ sanfɛlaw ka ɲi sari o parili cogo ka ɲi e foyi tɛ minɛ bɔrɔ o tɛ porodi mun e ma mɛn ko finmani wa finmani mɔlimɔli e filɛ nin ye e ye finman de ye finman charbon kirikiri mais e ye porodi mun k'i kɛ detɔn ye k'i kɛ turatɔn ye e ye porodi mun k'i lahala juguya ka jeli bɔ i kan na ka jeli bɔ i kɔ la ka jeli bɔ i sen na mais bolo tɛ jɛ sen tɛ jɛ ala y'i halaki k'i kɛ baninikɛla ye ala y'i halaki k'i ka furubali ye ala y'i halaki k'i kɛ yebalifɔ ye ala y'i halaki k'i ta tiɲɛ diɲɛ kɔnɔ ala y'i halaki i bɛ voyage cɛw nɔfɛ ala y'i halaki k'i bila turuki taga la ala y'i halaki zipu t'i minɛ ala y'i halaki pantalon t'i minɛ ala y'i halaki ɔrɔbu t'i minɛ ala y'i halaki mɛsi t'i minɛ ala y'i halaki hali b'i ka wari dɔ porodi minɛ o fana t'i minɛ i t'a dɔn k'e halakira ɔ sisan k'i denw k'e denw bɛ kelen don ni kɔngɔ t'u la kɔngɔ de b'e denw na diɲɛ kɔnɔ bɛɛ ni ala ni kira cɛ kɔngɔ quoi kɔngɔ de b'e denw na quoi bilahi kɔngɔ min b'e denw na diɲɛ kɔnɔ kabi ala kan da dugukolo sanfɛ maa ye quoi ne de y'a ye o ne de y'a ye quoi awɔ kabi ala kan da faransi bɛɛ ne ka mɔgɔw jɛtɔ ye hamburger den kelen na
e de y'a kɛ a ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ quoi ka muru kɛ k'a tigɛ tigɛ i n'a fɔ gâteau bɛ tigɛ cogo min na ne y'o tala ko dɔ i ye muru kɛ k'a tigɛ tigɛ hamburger den kelen ne ko tala ko wa n ko anniversaire de don wa n ko dumuni san sa i ka di denmisɛnninw ma i bɛ ka denmisɛnninw ka allocation ta denmisɛnninw ka allocation o kumana fɛ i t'i double sɛbɛn en plus ne bila jɔn yɛrɛ ko dɔ ko ale ma ko garansɛri ko kana fɔ ale ma ko garansɛri n'o video tɛmɛtɔ ye yɔrɔ dɔ de la quoi ala y'a fɔ jɔn de ma de ko dɔ kana fɔ ale ma ko garansɛri a jɔn de kun don de a y'a tigi tɔgɔ sɛbɛn a ko jɔn de kana fɔ ale ma ko garansɛri de n y'a tɛmɛtɔ de quoi tɛmɛna quoi voilà Majo ko kana fɔ ale ma ko garansɛri e wolo den man kɔrɔ ni Majo ye e maa min ye den sɔrɔ depuis 97 96 e wolo den o man kɔrɔ ni Majo ye musokɔrɔba 19 musokɔrɔba kungurunin o de kama ne y'a fɔ cɛw ye dɛ n ko muso furu ka ɲi mais a y'a kɛ tayimaw ye dɔɔni n'i bɛ muso sunkuru tigɛ hali n'o ye surumani o ka ɲi mais n'a sera furu wɔrɔ ma a y'a kɛ tayimaw ye dɔɔni parce que ŋaniya juguya don ne fɛ hali sadi hali ni ko i wolo den ma ko garansɛri o ye bonya de e ɲɔgɔnna musokɔrɔba ni san 51 ko Majo ko ka kɔrɔ ni e ye ɔ i talen don dangatɔ min ta k'o ye furucɛ ye dangatɔ min b'i bolo n'i yɛrɛ ko petini don dangatɔ barika bannen parce que ne t'a dɔn ko cɛ barika bɛ se ka ban cogo o cogo ka bannenikɛla furu quoi ne t'o dɔn quoi n'i y'o ye o bannenikɛla fana ka fisa n'o cɛ ye quoi ne t'a dɔn hadamaden cɛ barika bɛ ban k'i dɛsɛ diɲɛ musow bɛɛ la diɲɛ musoba in bɛɛ la muso suturalenw na fo bannenikɛla bilenkɛla mɔgɔ jugu maa ŋaniya jugu nkalontigɛla c'est à dire e tɛ yan e m'a fɔ ko e cɛ o e fana b'a fɔ ko ayi ko non furu tɛ dɛ e fana m'a k'i tɛ ko muso quoi e m'a fɔ ko e tɛ muso ye ka tɛmɛ a la i m'a fɔ wa e de m'a k'i tɛ muso ye ka tɛmɛ a la n'a mana n'i fa n'i ba foto ye yan a n'aw ka dukɔnɔmɔgɔw n'a fɔ ne ma ko tu ɲamaden tatɔla filɛ nin ye n'a m'i buruja yan n'a fɔ ne ma ko tu danni ye ɲamaden ye ne de y'a f'i ɲɛna ne de bɛ nin dɔn ala yɛrɛ de b'a kɛ ten o maa min b'a ka musokɔrɔba to yen Bamakɔ yan maa min b'a cɛ fɔlɔ to yen o ma filanan to yen ba sutura o bɛ sabanan to yen o ma cɛ fɔlɔ to yen o ma cɛ filanan to yen e kɔni ye namugula sogo de ye e fɛnɛ ka dɛsɛ diɲɛ muso bɛɛ la e cɛ e ni kuranɛ cɛ hali n'a dara nin kan hali n'u ye miliyari da nin kan i sɔnna k'a mɔmɔ u y'a da nin kan e sɔnna k'a mɔmɔ i ni kuranɛ cɛ i sɔnna ka n'i mɔmɔ e sɔnna ka n'i mɔmɔ e ka dɛsɛ muso mɔmɔ t'a la karesema la fo ka n'i mɔmɔ e dɛsɛra muso mɔmɔ t'a la karesema diɲɛ dugukolo sanfɛ fo ni porodi n ko ni porodi kɛra jeli de b'a fari la jeli e y'i tɛgɛ don jeli la e y'o mɔmɔ ala ye fɛnɛ barika ban dɛ ala ye fɛnɛ kunnagoya dɛ i ta ɲɛ kunnagoya da ye han e ye ni mɔmɔ musoko gɛrɛngɛrɛ ye sɔrɔ fo ka n'i mɔmɔ i ba filan k'o mɔmɔ 51 k'o mɔmɔ surumani k'o mɔmɔ sendeni k'o mɔmɔ hɛmɛ ala y'i ta tiɲɛ e ma muso foyi sɔrɔ 2025 ni ne e ka muso mɔmɔta ye 2025 kɔnɔ nin tɛ e ka musokɔrɔba t'a la jɔ musokɔrɔba kɔrɔ ye ni musokɔrɔba b'a fɔ sisan ko wa ko n kɔrɔmuso t'a la jɔ a kɔrɔ nin ye musokɔrɔba kɔrɔmuso de ye tan bilahi e bɛ muso jumɛn ye nin cogo la k'e b'o furu k'i b'a fɔ ko furu yɛrɛ tɛ ka hali i b'o mɔmɔ i ye bijou kɛ nin na maa min da kasa bɛ o ye bijou k'o la i ni kuranɛ cɛ i ye bijou kɛ nin na e sɔnna ka bijou kɛ nin na e ye bijou kɛ nin na mɛ e ni nin aw bɛɛ ye kelen ye e ni nin bɛɛ ye kelen bilahi
ba sutura aw bɛ mɔgɔ kelen ha a denw tɛ dumuni kɛ dɛ dumuni t'u bolo bi dumuni t'u bolo sini dumuni t'u bolo sini kɛnɛ ala ye jeli min kɛ manden princesse la o t'i la ala ye barika min don manden princesse la o t'i la barika t'i la a t'i fɛ ko la a t'i ɲɛ ko la barika yɛrɛ de t'i la ala ma barika don i la parce que ala y'i labanko juguya maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛnɛ wa i détestelen don bamakɔ ka tɛmɛ o bɛɛ kan ne ma bamakɔ muso ye yan a bɛɛ ni ali kuranɛ cɛ n kalila n ka tunga na bamakɔ dugukolo sanfɛ yan ko ba sutura ko ka di ye ne m'a ye mais manden princesse hali bi dɔ ye ne wele manden princesse t'a dɔn ko ni n ta waati sera ko n k'a fɔ a ye ko manden princesse ka sisi ka d'a ye k'a bɛna ɔrɔbu dɔ kala ka d'a ma mais ba sutura ne m'a ye ko bamakɔ dugukolo sanfɛ yan maaw bɛ tile ka manden princesse siko de ɲininkali kɛ ne la ani joba la mais ba sutura o bɛ yɛlɛ ale ma de maa si mago tɛ ba sutura la bamakɔ yan c'est-à-dire maa ye maliyɛn den le plus détesté maliyɛn muso la o ye ba sutura de ye sakɔrɔ nkalontigɛ dugu mana jɛ fanini banini fanini banini a bɛ dɔ kan n b'i kata ala ala réseau y'a dan ye sa n ko réseau la bɛɛ ye cɛ ye bɛɛ ye muso ye réseau de y'a dan ye c'est-à-dire réseau de ye sabu ni bɔnɛ ni dimi de la réseau sanfɛ dɔrɔn ferme ta bouche aw ma ye réseau sanfɛ k'a yɛrɛ lajɛya tɛ ne ni mɔgɔ cɛ yan n'i ye ne ye cogo min na ne y'o di n'i ye ne dan ne ye cogo min na ne bɛ ten di mais ni karisa bɛ tan o tɛ ne ni mɔgɔ cɛ o i ma ne bange i tɛna ne bange ne ka foyi tɛ ɲɛsira la i ka fɛn tɛ ne ɲɛsira la i m'a faamu mais ni ko ha mais ni o tɛ ne ni mɔgɔ cɛ réseau sanfɛ u ye kuma sugu bɛɛ fɔ ne ma yan mais n'a fɔ n yɛrɛ ɲɛnɛ kɛ dɔw yɛrɛ ko ten ha i b'i to faransi wa n bɛ bamakɔ yan yan n bɛ bamakɔ yan fɛnɛ n ko bɛɛ ye daba de ye a bɛɛ da ka bon bɛɛ ye da baarabaw de ye dabaw ni sadi i dabali de bɛ ban quoi wa i denw tɛ dumuni kɛ bi u tɛ dumuni kɛ sini dumuni san ka d'u ma awɔ u tɛ dumuni kɛ u tɛ dumuni kɛ dɛ u tɛ dumuni kɛ bi u tɛ dumuni kɛ sini mais ta tiɲɛ de b'i kɔ quoi ala ye ta tiɲɛ k'i halaki k'i labanko juguya quoi ala ye ta tiɲɛ dɛ ba sutura ala y'i halaki k'i labanko juguya diɲɛ kɔnɔ quoi wa i ni dimi ɲani i sadon cɛ dugukolo sanfɛ wa ala b'i kɛ yeko fila de ta ala ka diɲɛ don o don k'i ne y'a fɔ maliyɛn denw ye yan n'i tɛ dɔwɛrɛ ɲɛ baneni kɔ fanini bon i bɛ ni ça te donne quoi même là o de bɛ ka n dabala ban quoi ne ko réseau sanfɛ o aw ma ninnu kɛ a bɛ mun de d'aw ma a bɛ ça te donne quoi a bɛ mun kɛ a bɛ kɛ mun ye a bɛ mun de kɛ ah wa i ko faransi ko ne taara i ka da la ko bon ko ne ye cɛ ye ko ne ka segin ka na quoi bon i bɛ se ka avion ta ka na bamakɔ an ka taa ɲɔgɔn ka da la yen quoi dɔw yɛrɛ ye jɔ de b'a fɔ ko non ko ne taara muso nɔfɛ quoi n ko komi e ye cɛ ye i t'i wɔrɔ fɔ n ye n fana ka t'i nɔfɛ ah muso tɛ dɛ réseau sanfɛ muso ninnu bɛɛ ye cɛbakɔrɔw de ye musow tɛ dɛ aw ye réseau sanfɛ muso kumakɛla a bɛɛ ye cɛbakɔrɔ de ye musow tɛ aw de b'u kɛ muso ye muso tɛ o muso e delila ka muso ye nkalontigɛba ni juguyaba ni hasidiyaba ni ɲɛngoya o ye cɛbakɔrɔ de ye musow y'a ye ninnu ye kamalenkɔrɔ dɛsɛbanin de ye kamalenkɔrɔ dɛsɛbanin o de filɛ nin ye tan garçon manqué kamalenkɔrɔ dɛsɛbanin nin y'o de ye tan nɔ musokɔrɔba 51 a sigilen don ala ka diɲɛ don o don fanini banini juguyaw aw ka ne y'a fɔ aw ɲɛna dɛ ne kɔni b'a fɔ aw ɲɛna aw b'aw ka juguyaw la a n'aw ka juguya merci beaucoup mara merci juguyaw n'aw ka hasidiyaw la ma ka juguya ma subaga ɲin tɛ ne dun dɛ ma subaga ɲin ni ma mɔgɔ juguya ninnu o tɛ passé ne fɛ yen dɛ o tɛ passé ne fɛ yen quoi parce que ne yɛrɛ ka jugu jugu ma kojugu quoi merci beaucoup ne ka jugu jugu de ma i m'a faamuya aw ka juguyaw n'aw ka ko kirikara ninnu a n'aw ka barikabaniya ko ninnu a n'aw ka mɔgɔ jugu danga aw ye sari aw danga de b'aw kɔ quoi ala ye sari danga o de b'aw kɔ ala ye danga de jigin aw kan
ko danga di ko danga tɛ ko dangadenw don